Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso ja mawla ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyaira magola anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jiye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yorowla dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di agence Dunia Travel Service jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele ye innal hamda Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebare Bangitaba secteur 3 kono katase Dagabana Batiri Lichomuma pour que kaseka dususuma fara kiliya ka Lafia ka ta feta me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamana ganendo kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔkan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i fɛ ka na Mopti ki kamana ganendo ko kurantika de Mopti ni sera Hôtel Lafia la alhamdulillahi bi kurantika kwani hukuma bana ki bi fɛ ka na Mopti ki ka jama de ka ca akadi aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa ba kelen sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bi ja ɲɔgɔn fɛ ka wili ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ nga jama ka ca salle formation di Hôtel Lafia kɔnɔ min bi maa 200 ana kunkan fɛn ayo senfa joona aw ka dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sungalo e kungolo ate dugu wari ko dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo
a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyan Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don Nyoro kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔ Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don Nyoro kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segi ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. An lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma araba ye janvier kalo tile 22 san 2024 amara ni janvier fana taatɔ ye dɛ san ka teli dɛ anw bɛ popapo la sa ko sɛ bɛ dun wa sɛ tɛ dun o fana tɛmɛna sunkalo ale bɛ sɛnsɛn na ka na ala ka timɛko ɲuman di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na Mali, la Guinée, Sénégal, olu jalen no bamina no oye fleuve Sénégal ye, OMVS, Mali, Mauritanie, ani Sénégal, o bayi, ma kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen no kunna n'o ye o commissaire ye, ale nana ni bataki ye kunungo Asimi fɛ yen, Mauritanie ka don a bisimilala Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Amara alisa 20 janvier an b'a kan koyi baara mun kɛra Kati an na segin ka taa ye ɲɔrɔngaw wolomasiri taba olu ye ekɔli karamɔgɔ dɔ lakodɔn n'o ye Baji Kamiya ye
ka sanga ni a yɛrɛ ka waleyaw ye. Burama Jawara n'a ka di ye a fɔ Stone Burama Jawara, n'a ka di ye a fɔ Ibiguru Burama Jawara, n'a ka di ye a fɔ taxi min bɛ boli ni essence tɛ k'a la o Burama Jawara. A ko ko an ka baara de ɲini koyi, k'an ka baara di maaw ma, an ka baaraw sigi sen kan, ko fɛn o fɛn bɛ ka fɔ ko nin si tɛ tiɲɛ ye, ko baara de ye tiɲɛ ye, an n'a lamɛn sɔgɔmada in na. Miyankaw olu ka lajɛ n'o ye Mamala ka dɔgɔkun ye Seko ni Dɔnko Kɛnparanakaw fɛ o kun cɛra. Tachara an sɔngɔ kɛrɛfɛ bin kɛra camion dɔ kan maa kelen fara o la, min ye san 2024 ye Kajolokaw ko tare tare. Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la u b'a fɔ yɔrɔ ma ko plaki filanan, min ye misiriwelela ye dɔ y'ale fa ko ye misiri yɛrɛ kɔnɔna na, o waleyaw tɛmɛna cogo min an na o ɲɛfɔ. Manantali baarakɛlaw olu tun kan ka baara bila boloda nin kalo in tile 22 k'u y'a dulon fɔlɔ kunungo u yɛrɛ ye lajɛ kɛ Manantali, o kɛra cogo min an na ɲɛfɔli kɛ o fana na. Nin waati in na an b'a dɔn k'a fɔ ko min ye an ka komisariyaw ye olu bɛ wulikajɔ la su ani tile yaasa basigi ni lafiya bɛ na cogo min. Sabalibugukaw olu ka polisiso y'i bolo da maa 4 kan, o sɛgɛsɛgɛliw bɛ cogo min an na o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen. Sɔɔni sisan Amara Nuhu Keyita e ka yamaruya kɔnɔna bi sɔgɔmada in na. Amara sɔgɔma in na an bɛ taa an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ, an bɛ taa Mali ni Alizeri dancɛ la. Kabako, dabalibanko, yɛlɛko, ɲagaribɔko. Amara anw ni Alizeri cɛ a kɛra sen nɔ kunbere nɔ ye sisan sa. Alizeri a n'a dan bɛ yira an na zen, an tɛ fɛn fɛn dɔn Alizeri la, a n'a bɛɛ lajɛlen dɔn ni zen. Nga maa jamana n'i b'a kunna i miiri k'i tun bɛ yen, dɔ fɔr'i kɔ, dɔ bɛ f'i kɔ, o dama ka bɛɛ lajɛlen ye maa maa bɛ jamana mara la. Amara Ala ka maaw sɔn minnu bɛ fanga la, ladiliba ɲuman na, bilasiraba ɲuman na, kibaruyaw sanumanw sɔrɔli ɲuman na ka di u ma. Ala kana u garisigɛ don maaw la minnu b'u tulo sago f'i ye. Ɲɛma n'a ma ɲɛ a tɛ tigɛ a tɛ tugu, i yɛrɛ ka wuli. Fɛn bɛɛ se bɛ jamanakuntigi ye jamana kɔnɔ, i ka wuli i ka t'i ɲɛ da a yɔrɔw kan, i ka danganiya sɔrɔ, i ka sɔrɔ ka i ka dantigɛliw kɛ. Amara n'i kɛra ɲɛmaa ye an ka maakɔrɔw ko k'i kɛra sununkun ye. Amara fɛn bɛɛ bɛ bɔn sununkun kan nka sununkun ale ti bɔn fɛn kan. Ko caman bɛ yen i to o minɛ i n'a fɔ tɔw b'a minɛ cogo min, e bɛ s'i dusu la, i bɛ min b'i da fɛ, i bɛ min fɔ mɔgɔw ye, i bɛ fɛn o fɛn lakali i k'a bila i kunna k'a fɔ k'e kumakan na an tɔw kumakan tɛ kelen ye. Amara mun bɛ anw ni Alizeri dancɛ la, anw y'a fɔ yan ko dugutigiden bugɔ ni sigiti bɛɛ. Kɔsa in na min ye Asimi ye, a ka bɔli sen fɛ samɛ fɔli la, a ko ko degun b'an kan su ani tile, janfan bɛ su ani tile. Ayiwa janfan ninnu n'i y'a ye u bɛ ka se ka kunbɛn nin waati in na, an ka wolomasiri tabaw u jɔyɔrɔba bɛ o la. Nka sinimanbɔlaw ka hakɛ to, ɲɔgɔlɔnbɔlaw ka hakɛ to, an bolo fila b'an kɔ jabɔlaw bɛɛ lajɛlen ye. Amara sabula an yɛrɛ bɛ labɛn na an bɛna taa Wagadugu Fespaco kɛnɛ kan o tako 29nan, o ye février kalo in nata tile 22 ka taa bila mars kalo tile fɔlɔ la. Sunkalo b'anw sɔrɔ yen, a b'a daminɛ an kɔ, n'an nana sɔrɔ yɔrɔ an b'a ta yen. Amara n'i y'a mɛn ko sinima
o kɔrɔ ko miiriya dɔ taara maa dɔ fɛ a bɛ fɛn dɔw k'a la minnu ni tiɲɛ tɛ kelen ye nka i bɛ sinimanbɔla bɛ ɲininka sinimanbɔ sigilen don dalu 3 kan a fɔlɔ siniman bɛ bɔ yɔrɔ min a filanan donfini ani kɛnɛ amara a sabanan o ye yeelen ani kumakan ye ni nin y'i jɛ jabɔ la hali n'i ka siniman man ɲi n'a ja ka ɲi ni kumakanw bɛ mɛn garisɛgɛ bɛ e la i ka jɔnjɔn sɔrɔli bɛ nɔgɔya nka i ka siniman kɔnɔna ka di fɛnw finnen don a ti faamu a ka gɛlɛn i ka jɔyɔrɔ sɔrɔ anw ni Alizeri dancɛ la siniman bɔ dɔ kɛra amara a siniman hali e bɛ se k'a bɔ munna Alizeri ye fɛɛrɛ sugu bɛ tigɛ ka kɔladenw ɲini a yɛrɛ la Mali kɔnɔ yan o tɛ bi ko ye an yɛrɛ ka ɲɛmaaw furadama n'a ɲaamina k'an ka taa Alizeri accord de Tamaracet accord d'Alger accord sugu bɛɛ lajɛlen ani Bamanci jɛkulu cɛ ale Alizeri kelen min bɛ o kɔkɔrɔ ale min b'u dɛmɛ ale min b'u balo ale min b'u nafolo ale min b'u musaka ale kelen bolo b'u kɔkɔrɔ wa a bɛ jamana fana nɔfɛ fana amara a ka den laban o tɔgɔ ye ko FLA i b'a kalama ko décembre kalo tile fɔlɔ an ka wolomasiri tabaw ka kibaruya sanumanw sɔrɔlen kɔfɛ o ɲɛmaa banbanciwale ni bingalikɛla ni brigade ninnu o maa 9 ɲɔgɔnna bɔnɛna a ni na Tɛnza Watenikaw fɛ yen sabula u ka taa ni ka segin u ka sɔmi janyana droniw ani minɛn wɛrɛ min bɛ Mali bolo o y'olu bɔnɛ o ni na amara n'i ye wara ta k'u ma i jija i ka dɛmɛbaa ɲini i yɛrɛ la dɛ n'o tɛ n'i y'a ku bila a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ Alizeri o dimi tun bɛ a la kosɛbɛ furugu o donna ni Mali cɛ sabula FLA in sigikun tun ye mun ye jɛkulu minnu bɛ anw ka jamana kɔrɔn fɛ n'olu kɛlen don ka marifa ta k'u t'a fɛ ka Mali ye u ɲɛ na u bɛɛ lajɛlen banbanci jɛkulu a terroriste jɛkulu a maa ŋanamu n'a drogue feerela bɛɛ lajɛlen jabala ye Alizeri de ye Alizeri ko sisan sa an y'a bɛɛ ye se an tɛ segin kɔrɔlen ma n'o tɛ FLA in tun b'anw fɛ yan a tɛ tɛmɛna fanga la waati min yanni kalata ka kɛ bɛn dɔ sɔrɔla o n'i ma fili Moptikaw fɛ yen ɲɔgɔn ye dɔ kɛra yen FLA tun bɛ o la hakila o FLA ɲama caman bɛ yen bi olu bɛ jamana ka fan fɛ a dɔw kɛra gouverneur ye a dɔw kɛra lasigidenw ye a dɔw bɛ Bamakɔ sigi yɛrɛ la bi sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ olu y'a dɔn ko fasoko don kabi Moti san 1991 olu ye walan sɛmɛ sisan Alizeri min y'o sigi sen kan dɛ a y'o tɔgɔ kɔrɔ in de ta tuguni a bɛ caman miiri jigin u b'a fɔ ko anw ye kɛlɛ daminɛ ni nin tɔgɔ in ye nka amara zen ta o y'a sɔrɔ terroriste ko kuma tun tɛ yen o y'a sɔrɔ bingaliba ko tun tɛ yen maliden dɔw de bɛ Mali kɔnɔ yan olu wulila ka marifa ta k'u faso u ka kɛnɛw u ka baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na u ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ la yiriwali baaraw ka sigi u fan fɛ o FLA in o de lakurakurayara tuguni Tɛnza Watenikaw fɛ yen k'a daminɛ décembre kalo tile 26 la ka taa se a tile 31 ma u ye baaraw kun cɛ waati min na k'u b'u kɔsegin ka taa Alizeri Akenzi wulila ka don baara la yen de ale u bombarde o kɔfɛ ani Alizeri fo bi ko sumalen tɛ munna Alizeri bɛ mun nɔfɛ anw ka don accord d'Alger kɔnɔ o accord d'Alger ka to senna Asimi dun y'a yira k'a fɔ ko ale accord d'Alger fara k'a fili kɛrɛfɛ pewu kɔsa in na kabini maaw ye amara Alizeri lasigidenso da la ka mankan ci Alizeri la n ko ninnu bɛna ko dɔ labɛn tile 2 in na a jaabi o ye sinima min bɔra kunun ni kunna sini ko amara a lamɛn dɛ ko FLA o ani Alizeri ka dɔw denmisɛnnin maa 7 k'olu ye otage dɔ de ta Alizeri Tamaracet
kana n'o ye menaka fan fɛ kana o feere groupe islamique ma ka tila ka kilomètre 30 yani menaka cɛ k'u sigi ka tɛrɛmɛli daminɛ yaasa olu bɛ se ka labila cogo min amara ni sinima do ni mikɛw Algérie k'i sigi maaw ka taa maa ta olu fɛ olu ye terroriste ye ka bɔ n'olu ye Tamaracet kilomètre 400 na kunkanfɛ amara o de bɛ o ni menaka dugu cɛ Algérie ni Mali dancɛ la o bɛ kɛ cogo di Algérie y'o ye k'i sigi k'o filɛ a b'a dɔn ko terroriste jɛkulu don hali ni denmisɛnnin minnu ye maa minnu minɛ espagnol min minɛ n'o tɛ terroriste jɛkulu ye u bɛ ka taa di maa minnu ma yaasa sɔngɔ ka sɔrɔ a la amara olu ye terroriste ye e bɛ se k'o to yen cogo di encore que o fana o tɛ tiɲɛ ye maa si ma don Mali ka dugukolo kan menaka yan fan fɛ nin waati in na ja ninnu amara an fana bɛ dɔɔnin dɔn n'i y'an ka kuluwow ta k'u lajɛ k'an ka faraw ta k'u lajɛ an ka cɛncɛnw ta k'u lajɛ k'a sanga Tamaracet yɔrɔw ma ja in bɔra yɔrɔ min baara in kɛra yɔrɔ min a ye Tamaracet kelen in de don ye Mali dugukolo sanfɛla tɛ an bɛ se k'a faamu waati dɔ la waati min na armée ka wuli ka jɔman bon armée tɛ baara la ye kuma tɛ bi nin waati in na maa min yɛrɛ bɛ wari ba di ninnu ma n'o o ye terroriste ka ɲɛmaaba ye Mali m'a fa dɛ u y'a minɛ de Abu Rakia a ma fa o a minɛna de ni Algérie ye tilara k'a fɔ ko o yɔrɔ kelen in na tuguni ale ka agents amara i b'olu de photo ye Algérie surasi fini ni Algérie surasiw kɛcogo o filima bɛ ja in na wa an ka ko yɛrɛ jateminɛ kɛ otage in taara kuma jumɛn Espagne y'a ɲini kuma jumɛn est-ce que o yɛrɛ ye otage yɛrɛ fɔlɔ ko maa y'o kuma mɛn n'olu ka nin tile fila in na kuma tɛ amara u ka jabɔ in na u ko fana u ma dan menaka ma dɛ ko maa ninnu taara munumunu Mauritanie kɔnɔna na Niger kɔnɔna na Niger ni Tamaracet amara kilomètre 1360 n'a kunkanfɛ u kɛra jinɛmuru ye o la sa dɛ ni sinima tɛ komi tɛ taa nege turu ne la piscine kelen kɔnɔ maa b'a faamu hali ni ye nin so ninnu kɔfɛla ni nin ko in jɔcogo ye amara ko nin ye anw ka fa yiriw layɛ dɔrɔn ni nin yiri sugu bɛ sɔrɔ menakakaw fɛ an na yɛlɛma ye dɛ nin tɛ nɛɛma dan ye otage min sigilen filɛ nin ye n'o y'a sɔrɔ olu sera k'a minɛ ka taa n'a ye ka tila ka taa tuguni Niger kɔnɔ ka taa munumunu ye kilomètre 1300 ni kɔ Alger Tamaracet ni menaka cɛ kilomètre 400 ani kɔ k'o bɛɛ lajɛlen dugu dɛgɛ ka tila ka na cɛ jɔ olu ka tila ka o yɔrɔ encercler kilomètre 30 menaka masuruna na amara k'o bɛɛ kɛ Mali armée ma o ye olu fɔrɔla parce que i bɛ se ka ko dɔ yɛrɛ kɛ Tenza Waten fan dɔw fɛ bi i bɛ mɛn yan'u k'a dɔn k'i bugunatigɛ ye min ye nka menaka armée bomosi dawolo la tiɲɛ na u sera u y'u ka ko in labɛn ka ɲɛ nka a tɛ tɛmɛ maa ko faamuyala si kunkolo fɛ maa maa bɛ ko dɔn i b'a dɔn ko nin kɔni ye nin tɛ ko ye ko min maa bɛ kala turu min na nka amara duguma yɔrɔ ye min ye k'olu ni groupe islamique k'u ye sɔsɔli kɛ koyi k'u ye tɛrɛmɛli kɛ ka fɛnw bɛɛ lajɛlen jateminɛ nin kɛkunba ye mun ye i b'o dɔn wa k'a yira jɛma la FLA ale de man ka di FLA ale bɛ se ka dɛmɛ FLA Algérie fana bɛ i to o la ka se ka sigiyɔrɔba sɔrɔ k'a yira Union européenne maaw la ko olu bɛ se ka kɛ bi cɛncɛnfuga jamanaw olu kɔkɔrɔdonbaa ye olu de bɛ se ka kow ɲɛnabɔ ye wa ko min ye FLA u b'o yira sa k'a fɔ o tɛ bamanci jɛkulu ye o tɛ bingali jɛkulu ye k'a sɔrɔ joli b'u bolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na kunkolo fan bɛɛ lajɛlen na amara Algérie ka ko u ma dan o ma koyi u tun bɛ se ka mun kɛ aw ye maaw ye k'u bugunatigɛ dɔn fɔ a b'a fɔ ko denmisɛnnin 7 Algérie ka ni Malien olu ka mɔgɔ ta Tamaracet otage aw ma Mali wele aw ka lasigiden bi yan commission mixte bɛ aw ni Mali cɛ aw ma foyi fɔ Mali ye
amara ko jɛlen don ni Algérie y'a yira na sa k'a fɔ k'a fana bɛ terroriste jɛkuluw fɛ o fana lafiya ka bon o b'a to mɔgɔ bɛ se ka ko caman faamu nka kɛkun ye min ye o ye ka FLA in de yira maaw la komi groupe ɲɛnama don ale tɛ kɛlɛkɛla ye a bɛ se ka otages libérer a bɛ se ka fɛnw kɛ amara bi terroriste yɛlɛmalen ka kɛ fangatigi ye o misaliw tɛ diɲɛ kɔnɔ de julani ye mun ye Américains m'a tɔgɔ sama ka b'u ka terroriste liste la sisan bɛɛ tɛ ka taa fɛ yen nka waati dɔ la mun kun fɔra an ye ko k'a ɲini k'a fa nka bi a bɛ cogo di wa Algérie b'o baara kelen de la o baara kelen fana na tuguni a bɛ ka Union européenne parce que Autriche olu ka musokɔrɔba dɔ san 90 o taara ta Nizɛrikaw fɛ yen sisan o bɛ ka mun fɔ k'o bɛ Mali dugukolo kan donc ni nin kɛra tan cogo la u ye nin ja min bɔ tan a bɛ se k'a fɔ k'u sara Union européenne k'i sara FLA la Autriche musokɔrɔbanin o fana tɛrɛmɛli bɛ daminɛ nka u ye joli yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ Madrid ye joli di Espagne ye joli d'u ma musaka ninnu bɔra yɔrɔ jumɛn parce que kunnafonidila dɔ fana bɛ yen u bɛ ka kuma fɔ ko min ye bilali ye k'a ma kɛ fu la han k'u ye carburant san u ye finiw san u ye dumuniw san otage yɛrɛ ka ko kɛcogo ka tila k'a ko k'a jɛ k'a bomosi di k'o bɛɛ ye musaka de ye jɔnni y'o musaka di Espagne de y'a di wa amara ni nkalon don ko Algérie sen t'a la a nin t'a la a ka bɔ k'a fɔ ko an bɛ ka kuma minnu fɔ ko nkalon don a ka bɔ k'a fɔ diɲɛ na k'a sen tɛ nin na n'o tɛ nin b'a yira k'a fɔ ani bamaci jɛkulu ni terroriste jɛkuluw cɛlen don ɲɔgɔn bolo parce que otage bɛ libéré cogo min an b'o dɔn maaw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min an b'o dɔn ni ko bɛ mɔgɔ min ka jamana kan jɛnkan min b'o la an b'o kɛcogo dɔn nka o si ma kɛ nin sira fɛ mun yɛrɛ b'a yira anw na yɛrɛ ko nin yɛrɛ ye tubabu yɛrɛ ye fɔlɔ yɛrɛ mun b'a yira anw na ko espagnol yɛrɛ don fo don nataw ani waati nataw n'a segira ka taa Espagne n'an y'a ye Espagne maa falenw n'u ka jamana ɲɛmaaw wulila ka taa nɔfɛ ni Algérie ma fɛn fɔ k'a fɔ an ɲɛna ko a ye bamaci malo ni jukɔrɔma dondoli kɛ nin ko in na o kɔrɔ k'u ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye u ni Ukraine bɛɛ ye kelen ye u ni tɔw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa u bɛɛ lajɛlen u da bɛ file kelen na ka ɲɛsin an ka jamanaw ma an bɛ se ka dafiri cogo min na amara an ye fɛn wɛrɛ fana min faamu a ko senfɛ o ye k'a fɔ bamaci jɛkulu gurupu k'u senkɔrɔma don Algérie fɛ a ma daminɛ bi Algérie bɛ fɛ k'a yira maaw la ale de se bɛ Mali ni Niger ni Burkina na cogo min ale de se fana bɛ bamaci jɛkulu minnu b'an ka dugukolow ni ɲɔgɔn cɛ wa ale de ye ko tigi ye u ka Faransi fili a kɔjalan ka Européens u k'u ɲɛsin ale Algérie ma ale ka se ka wuli ka jɔ kɛ k'i jeniyɔrɔ fin amara u ka service de renseignement ye fɛn ɲuman monter nin ye minɛ nka u ka taa yira u ka denmisɛnninw na n'o tɛ nin tɛ se ka taa Facebook la han ni nin film taara Facebook la a ti tɛmɛ jury yɛrɛ b'a rejeter scénario ma ɲɛ décor ma ɲɛ fosi ma ɲɛ a nkalon ka ca kojugu amara fɛn min b'a duguma o ye ka musaka ɲini ka di FLA ma ka manja maaw ye ka maaw lasɔn a ye k'a kɛ jɛkulu ye jɛkulu min ni maa bɛ se n'a bɛ se ka baara kɛ k'a lakodɔn ka tila k'a yira maaw la k'u bɛ ka hakɛ min ɲini Mali kɔnɔ k'u n'a ka kan an ka ɲɛmaaw kan k'u kɔlɔsi o yɔrɔ la wa musaka minnu fana donna nin ko in senfɛ a ka sɛgɛsɛgɛ a ka ɲɛdɔn n'o tɛ nin janfa in nin kɔ ka girin nin janfa in nin waleya ka girin n'o tɛ waati wɛrɛw tun don an b'a fɔ ko tiɲɛ don nka bi nin tɛ don anw kunfɛ bi nin tɛ don anw kunfɛ sini sabula an b'a dɔn se min b'an ka wolomasiri tabaw ye menaka b'u bolo cogo min Tenza Watson b'u bolo cogo min Mali fan caman b'u bolo cogo min lakɔlɔsili min bɛ sen na ninnu tɛ se ka nin munumunu salo kɛ ka n'u tun donna k'a kun kɛra amara a tun bɛ lakali da wɛrɛ la min tɛ nin a kɛnisi b'u kunna o b'a dɔn e yɛrɛ bɛ ka delili kɛ k'aw bɛ kuluwo dɔw kɔnɔ ko ka aw labɔ aw bɛ ka n'a fɔ maaw ɲɛna k'aw ka kabilabatigi minnu bɛ yan n'olu ni gouvernement bɛ baara kɛ ɲɔgɔn k'u ka deliliw kɛ o aw ka mɔgɔ bɛ ka marifa bila su ni tile minnu ta bɛ bɔ ani minnu ta tɛ fɔ o kelen kelenw ni fila filaw ni saba saba o bɛ ka kɛ yɔrɔ min na o maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲini ka bɔ aw ka jɛkulu la ka na essayer ka yɛlɛma jamana fɛ wagati min aw bɛ taa nin yogoroya in kɛ ni yɛrɛ tɛ yogoroya ɲɛnama yɛrɛ ye yogoro bɛ kɛ sunkalo de la a ma se sunkalo ma fɔlɔ yɛrɛ sunkalo mangɔnɔ yɛrɛ ma ban arajaba ma ban kuma tɛ sunkalo mangɔnɔ ma donc Algérie
a bɛ ka nin de waleya kɛ misali do bilasirali do bolomafara do k'a di AES jamanaw ma u k'u janto u yɛrɛ la prise d'otage ko ka di tubabulakaw ye kojugu n'u ka jamanaden bɔra fɛn na maa min bolo se fɛn fɛn b'u ye u b'a d'a tigilamaw ma min bɛ sen na n'o ye musokɔrɔba min minɛlen don Autriche ka ɲi u k'o ko fana sɛgɛsɛgɛ u ka dɔ fara ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan caciri wɛrɛ kana taa bɔ tuguni k'u taar'o fana libéré Niger jamana fana sanfɛla la ye tuguni parce que o de ka nɔgɔ u ma bi bi in na wa amara k'u janto u yɛrɛ la i n'a fɔ b'u janto u yɛrɛ la cogo min na sabula ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa n'an ɲin don n'an jugu don an kɔni y'o dɔn sisan nin y'an ka sɔgɔmada in na bolomafara ye ka di AES ale ɲɛmaaw ma. An bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la Général d'armée Assimi Mali furancɛla fanga ɲɛma ale ye maa mafalen dɔ bisimila kunungo n'o tun bɛnna tarata ma janvier kalo tile 21 Kuluba faama sigiyɔrɔ la amara maa kofɔlen tɔgɔ ye Mohamed Abdel Veta ale o commissaire ye OMVS kɔnɔna na n'o a bɛ fɔ o ma ko Ba Sénégali ale kun nana ni sɛbɛn ye Mauritanie jamanakuntigi ale de b'o jɛkulu ɲɛmaa la bi n'o ye Mohamed Ould El Ghazouani ye ka na di Général d'armée Assimi ma sabula min ye u ka lajɛ belebele o kan ka kɛ OMVS tɔgɔ la amara an t'an dogo maa la dɛ min ye OMVS ka lajɛ mɛnale Mali bɛna taa laɲiniw kɛ han yɛlɛma ka don tɔn baara cogo la yɛlɛma ka don ko caman na fɛn caman bɛ sen an bɛna tila k'an da don a la ɲɛfɛ ni manatalikaw ka gɛrɛfu ko in ye amara ko lajɛ in senfɛ a nana ka na badenya sɛbɛn min ye sinjiya sɛbɛn ye Mohamed Ould Ghazouani tɔgɔ la ka n'o di Assimi Goïta ma k'a yira sa ko min ye depuis diɲɛ bisimila ye teriya ni balimaya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an k'o sinsin OMVS ale kɔnɔna na a bɔlen kunnafonidilaw y'a ɲininka e nakun jɔnjɔn yɛrɛ ye mun ye a ko k'a bɛ Mali jamana fo ka Mali jamana k'o waleɲuman dɔn o ka bisimilaliko ɲuman na ko OMVS jɔyɔrɔ ni a baaraw kama ko Mali ye baarabaw k'a kɔnɔna na yaasa tɔn bɛ se ka sinsin k'ale nana ni u ka jamanakuntigi ka sɛbɛn ye sɛbɛn min b'a yira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma OMVS a mara kɛcogo k'a sinsin min ye tɔn ye jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na ko ka o baaraw sigi sen kan Mohamed Veta ko jamanakuntigi Assimi a y'i ka danaya kurakuraya olu ma a y'a yirula sa k'a fɔ k'u ye bataki ye ko a y'a faamu k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ sa baara minnu kɛra OMVS kɔnɔna na k'olu sɔsɔ kosɛbɛ ka dɔ fara olu ka cɛsiri ni wulikajɔ kan OMVS jɔyɔrɔba min b'a la a ka se ka kɛ a ye a yira sa k'a fɔ ko a ka foli ni a ka balimaya ni sindiya foli ani Mauritanie jamanadenw bɛɛ lajɛlen ta k'o ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa ma amara halisa ni Assimi bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Katikaw fɛ yen min ye 20 janvier hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi a ye wulikajɔ caman kɛ 20 janvier hukumu kɔnɔna na min ye Général d'armée Assimi Goïta ye a taara Katikaw fɛ yen birigiden fɔlɔ ka t'o da ka kɛɲɛ ni wolomasiri tabaw olu ka taasibila yɔrɔba min kan ka dilan n'an b'a fɔ ma ko mémorial min ye o waleya in ye ale kɔni laɲinina minisiri Sadio Kamara fɛ n'o ye Général de corps d'armée wolomasiri tabaw ni kɛlɛkɛlakɔrɔw ka minisiri ye ale ye kɛnɛ kan ye Sadio tun bɛ yen premier ministre o tun bɛ yen CNT o ɲɛma n'o ye colonel de corps d'armée Maliki Diaw ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Burkinakaw ka sɔrɔdasiw wolomasiri tabaw Niger taw ka fara jamana wɛrɛw kan minnu nana balimaya ni sinjiya la an ka sɔrɔdasiw ka san 64 ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na olu sɔrɔdasiw fana tun bɛ amara min ye attaché de défense ye o bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen biriki fɔlɔ in dali hukumu kɔnɔna na sa min ye Assimi ye a ko nin bɛna kɛ Kati sabula sɔrɔdasi cɛba ninnu min y'an ka armée yɛrɛ ka tariku caman a sɛbɛnw bɛ Katikaw fɛ yen baara min kɛtɔ filɛ nin ye a ko janvier kalo tile 16 min ye ministre Sadio Kamara ye a kun taara sɛbɛn yira a la k'a ɲɛfɔ ale ɲɛna Kulubakaw fɛ yen ale min ye wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye o senfɛ Kulubakaw fɛ yen maa min kan ka so in jɔ a ye so in jɔcogo n'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ
a ko ko kɛnɛ min na kɛ tasibila kɛnɛ ka ɲɛsin wolomasiri taba ma minnu binna min ye maa minnu bɛ u y'u ni di jamana ma k'a daminɛ jamana bisimila ye fo bi so in fana amara sɔrɔdasiw ka fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ n'o ye musée ye o na bɔ Jeni kɔnɔna na Bamakɔ yan sa ka taa jɔyɔrɔ sɔrɔ yen hectare 10 a bɛna na jɔ de kan min ye san 2 ye baara in kan ka tali kɛ o la musaka bɛɛ lajɛlen ye a bɛ bɔ jamana kun an bɛ taa Kati ja mun b'e bolo ko in kɛnɛ kan ye ani Sadio ye dantigɛli min kɛ bamanankan na an k'o di maaw ma. Vous ont été rendus par la musique principale des armées, le drapeau et sa garde, un détachement d'honneur du groupement spécial de sécurité présidentielle, l'ensemble commandé par le capitaine Chaka Makasouba, commandant des troupes, mes devoirs. Monsieur le Président. Garde Yaya Traoré. Présent. Matricule. Bi ye sɔrɔdasiw ka ɲɛnajɛ ye don kɛrɛnkɛrɛnnen don finitigilakaw bolo don min na an bɛ sɔrɔdasikɛw ka koba minnu kɛ an b'olu yira jama la don fana don minnu na an b'an ka minɛnw yira ani an ka kɛlɛkɛcɛw
don kɛrɛnkɛrɛnnen fana don an bɛ ɲɛfɔli kɛ maliyɛnw ye k'u hakili sigi an bɛ baara min na o kan nin y'a san damadɔ ye président de la transition général d'armée Assimi Goïta a ye hakilina kura ta n'o ye ka na dumuni kɛ ani ka médaille di n ka kɛlɛkɛcɛ minnu ye u joli bɔn walasa anw bɛ se ka lafiya walasa dan kana se ka kari Mali la hakilina ɲuman don hakilina in bɛ ko damadama yira a bɛ fɛn fɔlɔ min yira président yɛrɛ ka jamana kanu ka tila k'a yira k'a fɔ maliden si tɛ to kɔ a b'o yira a bɛ fɛn filanan min yira o ye ɲɛmɔgɔ ka gɛrɛ ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu b'a duguma o y'a ka laɲini ye nin dumuni ni médaille den bɛ o yira a bɛ fɛn sabanan min yira o ye an ka dɔgɔtɔrɔw ani service social olu bɛ baara kɛrɛnkɛrɛnnen min na n'a yelen tɛ kuma bɛɛ olu de bɛ an ka finitigilakaw ka kɛnɛya kɔlɔsi k'u ka hakili kɔlɔsi ka tila k'u janto u ka denbayaw la k'u janto population civile la o de b'a to sɔrɔdasikɛ bɛ kɛ kɛlɛyɔrɔ la a hakili latigɛlen donc a bɛ nin fɛn damadamaw yira o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen n bɛ fɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila finitigilaka bɛɛ lajɛlen na u bɛ baara ɲuman min na u bɛ faso jɔ min na k'u fo k'u barikada o la o kɔfɛ an bɛ tasibila kɛ ka taa mɔgɔ fɛn fɛn ni tora maliko la cɛ fara muso kan k'ala deli olu ye ala ka hinɛ la k'u dayɔrɔ suma an bɛ nɔgɔya da kɛ an ka banabagatɔw ye ala ka kɛnɛya d'u ma ka tila k'an ka otaziw hakili sigi an'u somɔgɔw ka fɔ baara bɛ ka kɛ walasa u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ ka na fara an kan an ye baara min daminɛ ɲɔgɔn fɛ an k'o laban ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n bɛ bonne fête souhaiter maliyɛn bɛɛ lajɛlen n'an farala ɲɔgɔn kan k'an hakilina kɛ kelen ye ala b'an dɛmɛ jamana in bɛ basigi. Amara n'an bɔra Kuluba an bɛ segin ka taa Manantalikaw fɛ yen Manantali i b'a dɔn k'a fɔ ko OMS ale lajɛ kan ka kɛ don nataw kɔnɔna na min ye Manantali Guina ani Felu o syndicat baarakɛlaw olu ye barosigi kɛ kunun u kun nana Bamakɔ yan ka na u ka kow ɲɛfɔ degun b'u ka Amara Manantali machine 5 de bɛ yen a machine 5 Amara bɛ se ka jɔ suko ni dugusajɛ cɛ maa minnu kan ka baara kɛ minan foyi t'olu yɛrɛ bolo hali mobili t'u bolo ka taa dépannage kɛ
felu guina degun fana be yen yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na bon mali dun bɛ kuran minnu sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na o de bɛ ka kɛ énergie ma jigiya ye baarakɛla ninnu de y'a ye k'a fɔ n'u sigilen tora tan baarakɛyɔrɔ in tiɲɛtɔ de don wa min ye manantali guina ni felu gɛlɛya ye amara jɛkulu min bɛ n'o ye OMVS ye n'o b'a ɲɛnabɔ mali tɛ se ka k'o président ye ni Mauritanie ye san 4 kɛ a b'a di Sénégal ma o bɛ san 4 kɛ maintenant an fana ka mɔgɔw olu y'a ye k'a fɔ minɛnw tiɲɛnen don wari bɛ ka kɛ cogo di u y'u ka préavis de grève bɔ k'a bi ministre min bɛ kuran ni jiko kunna a y'u wele o kɔfɛ hakili la k'a fɔ premier ministre fana y'u wele u taar'o kɔmasegi baara de kɛ kunu u kun kan ka taa grève la janvier kalo in tile 22 u ye grève jɔ fɔlɔ k'u bɛ chance di maa minnu kan ka taga OMVS ɲɔgɔn yɛlɛ Mali ministre n'a taara n'a ni jaabi min nana ka bɔ yen olu b'u ta n'u bila dɔn o ko la yan'o cɛ u kɔni y'a ɲini gouvernement fɛ machine ninnu u bɛ se ka jɔ kuma bɛɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ o la u k'o kɛ donc n'Ala sɔnn'a ma an bɛ o ko kɔnɔni la ka kɛ ni manantali baarakɛlaw yɛrɛ ka laɲini ye amara baarako ta nasira fɛ Burama Jawara i bɛ groupe bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min ye Stone ɲɛmaaba ye a ye laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma ka ɲɛsin jamana ma ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma an ka Burama Jawara an k'ale lamɛn. Les 200 000 emplois, non. Nous allons créer 12 millions d'emplois. À Keba Boulot, à Fereba Boulot, à Tachouba. Parce que Jamana cité, il y aura un problème à la mienne. Moi, je vais vous dire, cité, tiens, il y aura un problème à la mienne. C'est tant qu'à masser à Demson Bla Balala, ou à ta où il a fait Rodu Kono, tant qu'à ma baladi Mouroma, il faut créer de la richesse. Kabara créer de telle sorte que c'est pas compliqué. Chine coué d'oumé fantandou le gnou. Tiens le moi mon temps on va non. Mais oui on gagne balade avec la richesse créée. Kadunga fa sabati. Ambe fin faut faire beg il faut qu'on a dunga fa de sabati. Agriculture en mode sabati flo. Kake malika seka 10 12 so jibe forage jibe gouta goutube folo. Ou même melon zérin ou me bonne fo maroc. On me fout sur la cola. Bien les zérin que mal là, les mafia. Mais melon que. En fait discours que en bas que les kaira mola. En bas y kaira mola, comme robla ça. Quand est-ce que toi en bas vous théorie bas en tout là. En bas il a mola, pas avec technique. Donc en bas fait comme Mali. C'est possible. Rwanda c'est un exemple de mais nous au Rwanda il y a 20 ans. Il va au Rwanda le matin. Faut être jamana bla ni barate à tobe galo. Comment battre faut bla jamana baradro. Donc en boulot, il y a quelque chose à faire dans ce pays là. Parce que ni malon la faire. Ah mais tout le monde a la faire. Ay wartima. Mais ni femme be boulot. Kela ou hasida ou nyon fengo a be fantani. Ni be doso. Ni bɛɛ dɔ sɔrɔ dɔ tɛ bɔ mɔgɔ ma donc an ka objectif ye ka jamana yɛlɛma ta de an ye min kɛ privé kɔnɔ an bɛ se ka kɛ état kɔnɔ aujourd'hui Bénin taara homme d'affaires de mais a taa Bénin yɛlɛma cogo min a yɛlɛma tubabu ko donne le pain au boulanger mɔgɔ min se buru dilan na buru d'o ma sinon a tɔ bɛɛ. Donc, nous avons objectif de boulot. On va faire le camp de sacrifice de l'eau. Parce que nous, il était fou là. Quand il a préservé de l'avion, où il avait tapé le là. Mais présent, c'est un sacrifice. Aïwa, Amara. N'a ka di fana bɛ se k'a fɔ Burama Jawara malien tout court o ye a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ye tɔn min ni a y'o sigi n'Ala sɔnna a ma don ni waati nataw o n'aw ko bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya kunun ko sɔgɔmada joona waati Amara misiriwelela dɔ bɛ a tɔgɔ ye ko Musa Sangare
Musa Sangare bɛɛ b'a wele ko nabi si bɛ san 39 na ale n'an ka Nabila Traoré min bɛ Faransi tɛ kelen ye o fana ye misiri welela n'a nana Bamakɔ yan nka ale ko tɛ ni Musa in Sangare a ye furu kɛ den 5 de bɛ a bolo a taara misiri de la sa fajirida fɛ i n'a fɔ laadala a bɛ baara kɛ cogo min n'a nana min ye salidagaw ye a mana bɔ a ka du kɔnɔ ka ban a bɛna n'a sera misiri kɔnɔ a bɛ salidagaw olu fa tewu ka seliji ta ka sɔrɔ ka taa misiri o weleli baaraw kɛ waati min na Musa b'o de la dɛ dɔ de filɛ nin ye ka bɔ a kɔfɛ ka na ni banguru ye sa ka banguru kɛ ka ba dɛbɛ dasi a tɔ na a binnen ye o ma cɛ bɔ koyi a tilara k'a gosili fana daminɛ tuguni fo waati min na sa maaw ye nali daminɛ misiri la tuma min jama bɛ ka caya u nana sɔrɔ Musa dalen don joli la min ye maa min ye ko in kɛ ye o kɔni u y'o minɛ jama yan'o fanga ka so la polisilaka minnu bɛ 13e arrondissement na ni o ye Yirimajɔ polisiso ye olu wulila ka na daridari joona joona ka na cɛ in minɛ ka taa na a ye dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni ko kunkolola ko b'a la u y'a yira ko u na sɛgɛsɛgɛ don nataw kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na min ye fure ye sa u y'ale ta ka taa n'ale hôpital di Mali la an b'a fɔ sa n ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jama ma amara Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra Yirimajɔkaw fɛ yen an bɛ taa Nioro di Sahel wolomasiri tabaw ka don hukumu kɔnɔna na n'o ye san 64 sɔrɔli ye olu ye donbolo ni bonyamasegi kɛ maaw caman ye min ye bonyamasegi sɛbɛn u y'o ta k'o di Baji Kamiya ma Baji Kamiya ale ye camancɛ kalanso karamɔgɔ ye nin waati na min ye Nioro di Sahel kaw ka akademi o kunnafoni ɲɛmaa don min ye attestation min dira ma o kɛra ka kɛnɛ a yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ye wolomasiri tabaw olu dɛmɛni na Amara Salo Baji ale de ko a ka sara la école karamɔgɔ sara la kɛmɛ sara la k'a bɛ taa di wolomasiri tabaw ma ko fara u ka musakaw kan u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye 22 septembre a y'o kɛ o ko hukumu kɔnɔna na min ye Baji ye foli ni tanu tara ka d'a kan sa ka kɛ ni a ka waleya kɛlen ye Tasharankaw fɛ yen bin kɛra camion dɔ ka ye janvier kalo tile 20 min ye camion ye sa a yira k'a fɔ ko Bamanci jɛkulu ko olu ka baara don Tasharan yɛrɛ kɔnɔna na an sɔngo masurana seerew y'a yira k'a fɔ ko maa kelen kɔni joginna maa kelen bɛ yen o fatura ko in senfɛ min ye marifakisɛ ye a taara misi dɔ fana fa dugudenw u ko k'u olu ɲɛ sigara o la min ye Bamanci walekɛbaa ninnu dugudenw ko k'u tilalen kɔni bɛɛ la u ye 5 don fiɲɛ na ka taa n'u yɛrɛ ye Kajolokaw ko san 2024 ko olu bɛ Ala fo ka Ala barikada sabula degunbaw m'o sɔrɔ bingaliwalew m'o sɔrɔ polisilakaw ka ɲɛmaa ale y'o fɔ 20 janvier o ɲɛnamali hukumu kɔnɔna na ka bonyamasegi kɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen ye polisiw bɛ baara minnu kɛ dɔ ka fara u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ kan yaasa min ye baara min sera ka kɛ san 2024 kɔnɔna na o ɲɔgɔnna fana ka se ka kɛ Miyankaw n'o ye Mamala maaw ye olu tun bɛ Kɛnbaranakaw fɛ yen u ka dɔgɔkun seko ni dɔnko dɔgɔkun sigiko 3nan na Amara baaraw kun cɛra koyi a daminɛna kalo in tile 17 ka taa kun cɛ tile 19 min ye Kɛnbaranakaw fɛ yen sa san marabolo la jɛkulu minnu ye ko in labɛn u ko k'a kɛ kun ye sa ka se ka Miyankaw olu ka seko n'u ka dɔnko dɔn u ka taabolo u ka dumunikɛcogo u ka fini doncogo u ka kow kɛcogo k'o bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se k'a faamu cogo min u y'a yira sa ko baro segiw senfɛ dɔɔni tɛgɛrɛ min ye ndulatiw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔnkaw u y'o caman kɛ maa 100 ni kɔ o de taara kɛnɛ ka ye Amara ka bɔ Kucalakaw fɛ yen San Segu jɛkulu minnu bɛ yen ne o ye Iriganda ye ale ni Marakaw ka jɛkulu olu bɛɛ lajɛlen taara ko in kɛnɛ kan ko tako 4nan n'Ala ye san wɛrɛ yira an na ko bɛ taa kɛ Yorosokaw olu fɛ yen commissariat min bɛ Sabalibugu ale y'a boloda maa 4 kan min ye commissaire de police principal Samba Jara ye a n'a ka danga Abubakar Traoré olu ye wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 15 k'u boloda maa 4 kan maa 4 u senyera bingali la bingali min ni o yera sa k'a fɔ ko mun ye pistolet kɔni ye pistolet min dilannen no farafin dilanni na o b'u o yer'u bolo Jakarta kelen o fana yer'u bolo Jakarta min bɔ yɔrɔ ma dɔn maa 4 fɔlɔ minnu kɔni ɲininkara sa u ye MC ye n'u b'a wele ko soldat ale si bɛ san 34 na HS u b'ale wele ko du o bɛ san 25 la ND o ye san 28 ye
ote o sibe san 30 la amara mina minnu yer'u bolo pistolet automatique min dilannen no bolo la yasa o 5 b'u bolo moto jakarta kelen bɔyɔrɔ ma dɔ o la ɲininkali busamisɛn o gwanu la tɛntɛlen tɛ u bina ka kumaw fɔli daminɛ tuma min ye wolomasiri tabaw ye u ko ko olu ka min ye polisiw ye olu ka wulikajɔ kɛ kun ye maaw n'u bolo mina bɛ se ka lakana cogo min bingali ni bandiya ani bɔsin tigila polisi ɲɛmaa ye o min ɲini u fɛ n'o ye général de brigade de police Sulemani Traoré ye ka kɛ n'u ka ministre ale ka laselikanw ye k'olu ka wulikajɔ kɛ kun ye o ye commissariat maaw ko k'u b'u ka cɛdon fo u ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri la yaasa ka se ka baaraba sigi sen kan min b'a to sa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya Amara nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya minnu dira u ma e yɛrɛ Amara Nuhu Keyita fɛ ani ne n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan n bɛ dugawu kɛ sa ko Ala k'an ka jamana kolo suma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga Ala ka tile hɛrɛ di anw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ fɛn o fɛn kɛ sa n'o o bɛ taa ɲuman sira fɛ Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen Ala ka tile yɛrɛ caya.